Bojabate horonya te sagamone mimi yala manivi nofe Bamako ana lamini na bolumada dugu Mali kono Mali kokan ambe bele jele fundungu wale nyumando Bojabate azigi kunye kunafoni dili kunafoni nyuma ondumba soro kunafoni dilaw de sebenekelaw de fe dabaje karamogo minu nga wulika joye kunafoni nyinini shuko ani duguseja che nu ya ngani ka seben kaba seben furaw kan amba nana masumale ta dugu maje ninga wala ninga bonwana ka dalla mebo tloka Mali kono Mali kokan ni ye jateminake bi Mali kuna ku arajo so min dabituru arajo jega fola ni wati na ika do dandala ika do kabo kai katabla futisali ambe befo ku walmando min ye nega krafi atwa de Gibson control ale ba ngokoro na le ya moria di sisa ika do kuna foni amanjwala sisa jeka pip karamo ko batungara na mo tugobedi Bojabate nebe mbolo bugaka do mi boni sebenye seben mi nu kama lelite aboluko shieta ani konondo sebeni keba atwa de ko umuda nyogo dilika ko akose masi mi nobi Muhammad Imam Diko twala Bojabate ika do lada de olu bulu ka wulika jo buluda kele ni manga uba fe ka koko kuraya Bojabate ka do kuraya ni de wore haka ja mi nyi wulika jo ani jetemine o kele do bi ika do politiki ton ani minu ngwani bala ni jamana tabulo nuka kotala te walma udimine do Imam Diko adone do nyama fe ka fo min ngoni ye chamanje fanga nye anolu makambo ika do anolu teta srakilina o Bojabate Diko du ni chawo che na ti dunungile vo sebani kala ko ika do aiwa akata ma nwa ve o ka gele ni ye kota kulaje amma mashi dabali ba ka fo semas ku bina wulika jobuluda babali ani kuma minu muda anu kata magelon ani korofo gelon sebarikala ko laben ko ni bubulu o ukeleme ka ku inda ka daminga ode jamana sharabulo kuraye constitution yelemani sebarikala ko joni nde bi tu yera ma samuga sambisaba ka fo jamana sharabulo bengele do kan songele do ma ka fo transition abaraka wulika jo min buluda akanga fo wo fenge min ba to jamana e ka don hakilina bi faranwanga ode sharabulo faleni bele jile bene dokan no dunya soro masake bele jile desara kola kasawo ke politique mawka nwa nyoni ni ngunu nu mami zoro zoro butu bala awa jamana constitution kola sabari kala ko jamanje fanga de na baraka kan wa daluni dabali bebu bulu yani kafo constitution mai ni mbala ni ndala ikanga wulika jode buluda aw nyena nini varala ka walma nini mborala ikado binye ibo mafo ode glali oni kelani manga jamana mugotola sebenekala ko gouvernement dunye delelike ka kuna funi dike wa hali binaka bi konchongo kuma ere min bifo ni mbeye kuma kun volo de min vora benga kera minga oyeninye gouvernement na walma asimu goita tana fo aba bamba abina jira jamana de undela jamana de bele jele bi ne hakili jagabo o ni bele jele solama ka fo ka kai kuma mi ikado abike ni mo maso ama abi boama yano wati kasi Bojabate ka don ni ka hakili bi ka jamana nyeta ka die ibi wuli ka jode boloda aw kunye ni vonni mai ni mina nini varala ka ikado abinye Bojabate ka do jamana bi jonno hakilai o ngani mami mbe awa Imam Diko don Bojabate ikado awa mado na ko nde ikado asomandi semani kala ko ikado ayre damba yerela aldamba ka jamakulula ngambi duni mine ko bi ko chama nyele manimbe jamana kono sabula jamana don hakili be ko chaman werela minye na fasoro ni jamana boli bo ka jamana bo bulula ni aywa puma doyi ni ngunye sebani anye mimbo elitu kono dilika ka sebando mimbora so madaina karamo ne bentiga do jona lelite ne ba le feneta sebani gela noye o ka kuna fondi so ka sebani karamo da batungora ako Mali ni Burkina minye laben kurodo eko kle kurodo mabwani nyokonche aywa sebani gela ko ako Burkina ka jamana premier
ministre ale nana tile fila tamana Mali kɔnɔ n'a tɔgɔ ye Apollinaire Joachim karamɔgɔ daba tungora a ka nakun ti dɔwɛrɛ ye Mali kɛmɛ misali ye bi diɲɛ kɔnɔ a ko Mali président colonel Assimi Goïta a nale min ye pankurujigi kɛnɛ ka Bamakɔ senu ya an ka jamana premier ministre n'o y'a yɛrɛ jɛɲɔgɔn ye a baarakɛɲɔgɔn n'o ye Dr Choguel Kokala Maïga ale y'a bisimila a ka kumakan fɔlɔ kɛra mun ye o de ye n bɔra n ka so n nana n ka so sabu min ye Mali a masakɛ n'o ye colonel Assimi Goïta kɛmɛ misali ye bi diɲɛ kɔnɔ a ko jɔn de bɛ bi diɲɛ kɔnɔ min tɛ Assimi dɔn n'a ka tilennenya a ka kankelentigiya a ka cɛ gɛlɛya a ka jamana ɲɛnabɔli a ko min ye Mali masakɛ ye ne bolila joona joona n ka jamana kuntigi in bila ka na n'o ye capitaine Ibrahima Traoré a ko hakilina dɔ bɛ ale fɛ a kana da Mali ɲɛmaaw tulo kan karamɔgɔ daba tungora tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca jango an bɛ se ka jɛ ka tigɛ di ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Dr Choguel Kokala Maïga ye ale y'a jɛɲɔgɔn bisimila karamɔgɔ daba tungora u taar'u sigi ni ka ŋaniyaw yira ɲɔgɔn na min ye Burkina masakɛ premier ministre y'a yira k'a fɔ ale ka masakɛ fɛla ko ye mun ye karamɔgɔ daba tungora o de ye bɛn basigi ye nafasɔrɔ siraw da bɛ se ka yɛlɛ cogo min na i n'a fɔ Mali bɛ o tasira kelen kan a ko Mali bɛ ka labɛn min kɛ Mali bɛ ka wulikajɔ min kɛ Bamanciw kɛlɛli la a kelen a ka hakilina ani maa minnu bɛ k'a dɛmɛ karamɔgɔ daba tungora ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔ n bɛ a kalama bi sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Burkina Fasokaw ka premier ministre a ko ni Mali kɛlɛkɛcɛw ka pankuru kun tɛ a ko bi b'a sɔrɔ min ye gɛlɛya bɛ Burkina ka hali bi nka n'i y'a lajɛ Mali ni Burkina ka filaninteriya karamɔgɔ daba tungora ko min bɛ ka kɛ dibi la o tuma k'olu tɛn'o fɔ maa ye sɛbɛnnikɛla ko a k'olu bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛ jamana in kɔrɔ n'o ye Burkina Fasokaw ye min ye Malidenw ye u bɛ ka duwawu k'u yɛrɛ cogo min u bɛ ka duwawu kɛ an ye karamɔgɔ daba tungora u ye ŋaniya kura dɔ siri dɛ min ye capitaine Ibrahima Traoré ka ŋaniya e ko min ye Mali ni Burkina Faso an ka jɛ an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma min ye fédération dɔ ye karamɔgɔ daba tungora an k'o sigi ani ɲɔgɔn cɛ sabu min ye diɲɛmaa ye o kɛn bɛ k'an gulon min ye diyagoya sanction ye karamɔgɔ daba tungora jamana bɛ se ka yɛlɛma cogo di ni ka yiriwa sanction kan a ko ni Mali ni Burkina jɛra k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma a dɔ bɛ dɔ la ŋaniya bololi minnu b'an bolokɔrɔ olu bɛ sabati a ko ale ɲɛ b'o tasira la a jɛn bɛ passe sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bobo Dioulasso Burkina Faso ni ka taa bila Bobo Dioulasso Sikasso Bamakɔ karamɔgɔ daba tungora min kɔni ye nɛgɛsira dɔ ye ni k'o dan an ni ɲɔgɔn cɛ a ko y'olu ka hamina ko dɔ ye a bɛ se ka kɛ foyi tɛ min bɛ se ka kɛ n'an ye ŋaniyaw yira ɲɔgɔn na a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye kɛlɛkɛcɛw ye k'u kolosa ɲɔgɔn na min kɔni ye patrouille ye k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ daba tungora janko jugu minnu bɛ hali bi ni ka tɔɔrɔ ta k'an sɛgɛrɛ ni k'olu ka dagakisɛ ta ka bɔ an da la a ko min kɔni ye colonel Assimi Goïta o y'a bisimila a ye nana cikan minnu na a y'o ta ka da Assimi tulo kan karamɔgɔ daba tungora Assimi Goïta ale nisɔndiyara kosɛbɛ a ko Burkina Fasokaw ye nin hakilina ta ka Mali sɛgɛrɛ mun tora an ma an ka jan an tigɛ di ɲɔgɔn ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'élite kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjɔbɔtɛ n bolo bugɔ ka don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don Hadi Baba nin y'a ka sɛbɛnni ye Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn dɛgɛ sisi o bɛ bɔ karatɔ da sɛbɛnnikɛla ko miliyari 5 sefa wari o de kun ɲɛma tununna ka bɔ Sonatamu na ni ka taa bila n ɲininka ayiwa trésor ba la Bɔjɔbɔtɛ i k'a dɔn a wari kasabi barika bonyana kosɛbɛ cakɛda min n'o ye douaniers ye olu de ka nafolo don Bɔjɔbɔtɛ i k'a dɔn ni nafolo in dununi a n'a ko kɛra kɛcogo min na ani kuma minnu donna a ko kɔrɔ ani wulikajɔ wɛrɛ minnu fɔra a la Bɔjɔbɔtɛ a fanga bonyana fo k'a fɔ k'a to ten foroba cakɛda min ye Mali douaniers ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye wulikajɔ kura ani ɲɛtaa kura min digɛlen du fɛ Bɔjɔbɔtɛ o de kɛra sababu ye u ka fɛn caman kɛ jamana kɔnɔ o fɛn caman kɛli i n'a ye k'a fɔ maa dɔw kɔni bɛ yen olu laban na sa min kɔni ye hakilina kura ye ni k'o ta sabula miliyari 5 wari in ka ca cogo min na nafolo min bara ka don douane na an mana nin miliyari 5 in guru ka bɔ a la o tɛna dɔn Bɔjɔbɔtɛ sɛbɛnnikɛla ko o wari kɔlɔlɔ de o laban de taara yɛlɛ sa min kɔni ye directeur général ye a ye hakilisigi kɛ ka jateminɛ kɛ nin ko in ka ɲɛɲini kana taa baga maa wɛrɛ gansan ma Bɔjɔbɔtɛ k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ kɔni nana jira maa fila kɔni bɛ yen sɔmin kelen don olu la k'a fɔ min ye miliyari 5 in ye i k'a dɔn wari in kɔni a n'a kɛ a tɛmɛna olu de ka fanfɛ wari in dun ma ye trésor la wa Sonatamu de ka wari saralen don douane na kabini o kɔni kɛra sɛgɛsɛgɛli barika bonyana dungunu bɛɛ senna a bɛ ne ka waati damadɔ bɔ ɔ tile damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ sa n'a ɲɛ nana dɔn k'a fɔ min ye wari in ye trésor m'a sɔrɔ Bɔjɔbɔtɛ o kuma wari in dun bɛ danga jumɛn in na ɔ min ye
ni sɛgɛsɛgɛliw ye ani jiraliw ni ɲɛfɔliw nana kɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn bolo taara da cɛ kelen kan min ye Ali Badi Mayiga ye Bɔjabate ale yɛrɛ ɲɛmaa ye Kulukɔrɔ ni bolofara min n'o bi katigɛw fɛ yen Bɔjabate k'a dɔn sɔmin kelen don k'a fɔ u na kɛ dɔ kalama n'a ma ɲɛ k'a fɔ e na kɛ dɔ kalama Bɔjabate e k'i bolo bɔ baara la fɔlɔ i k'a dɔn yanni waati wɛrɛ cɛ yanni ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ sɛbɛnnikɛla kɔni ko directeur général y'a jira an bɛ donni min na ko bi nin ko in tɛ ka to ten sabula min ye milliardaire ye o ka ca Bɔjabate i k'a dɔn cakɛda mana kɛ cogo o cogo i k'a dɔn nin n'a ɲɔgɔnnaw ko tɛ ban nka nin ɲɔgɔnna balawuba jamana bi danga min na maa kelen k'a fɔ i b'i waa da nin na Bɔjabate o ye ko ye min n'a tɛ ɲɛ abada ni ko kunfɔla jara filanan bi y'a la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa dɔgɔɲɛw kɔni fɛ yen sanction kɔni bɔra ka bin gami sabula décision numéro 0031 MF a tɔ ka ca Bɔjabate min y'a to nin sigira décembre kalo tile 10 san 2018 Bɔjabate i k'a dɔn o décision kelen de kɔ kari la min ye Badi Mayiga ye ni ka wuli ka bɔ a nɔ na sɛbɛnnikɛla ko danti kɛ nin ma koyi sabula i k'a dɔn sɔmin kelen don k'a fɔ Badi Mayiga a kelen tɛna kɛ nin ko in kɔnɔ muso wɛrɛ bɛ min to a fɔlen don o de ye trésor baarakɛla ye Bɔjabate i k'a dɔn fana ɲangini wulilen don fana nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko wari in kɔni kɔlɔlɔ a laban bɛ sɔn ka taa ni maa caman ye ɲininkali de bɛ kɛ yalima ni maa fila a n'a daw ma wa yalima maa wɛrɛw tɛ dibi la wa dɛmɛbaa wɛrɛ tɛ wa minnu b'a kalama Bɔjabate walima u ni minnu da bɛ buru kelen na i ka tigɛ a ka kɔni nin ko in kɔni a ko kɔlɔlɔ dan tɛ sabula a laban na maa caman zɛmɛ a bɛ sama ka se kaso ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Mbala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona la lettre du peuple sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Kalilu Jabate karamɔgɔ dɔ tungora a ko est-ce que min ye DGCC karamɔgɔ dɔ tungora u wulila joona ni ka se ka lafiya ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ n'o ye Bɔgɔdari Dumuya ka cɛdenw ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nin cakɛda in a jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ kosɛbɛ min ye jagokɛla dɔw ye maa minnu bɛ n'u ma yamaruya sɛbɛn sɔrɔ danna juguya yɛrɛ kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ tungora ni ka t'u kɔngɔn fa kana ni fɛnjugu dɔw ye jamana in kɔnɔ k'u ka ŋaniya kɔni k'a ma sabati sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye minɛn dɔw donna dugu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ minɛn minnu don n'a ma don sariya kɔnɔ sabu minɛn minɛ n'a bɛ an ka dangu sago ka don jamana in kɔnɔ a bɛ don ni donkan ye min ye yamaruya sɛbɛn o tɛ minɛn ninnu u donna don cogo jumɛn na a kamanagan n'a kɔnɔnafili bɛ maaw la a ko min ye DGCC maaw ye mɔgɔ dɔ tungora dugu ma jɛ kaba olu de bɛ munumunu salo boloda an ka jɔ fiyɛ fitinin ni belebelebaw la min y'an ka dumunifɛnw ye ka taa bila fɛn fɛn n'o de kɔni bɛ don kɔnɔbara kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ tungora u b'a bɛɛ lajɛlen dɔdɔlima k'a lajɛ nin bɔra min jɔn ta don a nana nacogo jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko o de sɛgɛsɛgɛli sen fɛ karamɔgɔ dɔ tungora u taara bɔ minɛn lawuda kuleba dɔ kan a min y'an ka jɔ fiyɛba dɔ la Bamakɔ yan sɛbɛnnikɛla hali n'a ma jɔ fiyɛ in tɔgɔ fɔ a ko n'i ye minɛn ninnu lajɛ fɛn minnu b'a kɔnɔ a dagosi ka bon kosɛbɛ nka la kumaba o de ye min ye boisson dɔ ye n'o ye alcool ye karamɔgɔ dɔ tungora n'an ko ma ko dulɔ min kɔni yamaralen tɛ abada ni ka don jamana in kɔnɔ wa dilancogo kɔni k'a cɛ ka jugu fo ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye DGCC maaw kɛn bɛ ka nin ye tuma min na u y'a yira k'a fɔ min kɔni nin ko in tɛna se ka bila ten olu ka baara ye nin ye min kɔni ni minɛn ninnu ye u nana nacogo jumɛn na jɔn ta don i donna ne nin ye cogo di jɔn de ko i kana ne nin ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ o ɲininkaliw busamisɛn karamɔgɔ dɔ tungora o taara ni k'a tigi sɛgɛrɛ u y'a ye k'a fɔ a kɔni ye tulokun gɛlɛya de kɛ min ye bamanciya ye min ye malidenw ka kɛnɛ ye ka don galama na karamɔgɔ dɔ tungora hakilina in tɛ dɔwɛrɛ n'o tɛ janko ale bɛ se ka kɛ bana ye malidenw kɔ kan min ye DGCC maaw ye u ye tigɛ d'a kan u y'a yira k'a fɔ min ye dankɔrɔba n'o ye Bɔgɔdari Dumuya ka cɛdenw ye ɲɛma danga ale kɔni i kana bɔ ni kunnafoni ye n'o ye Mɔnzɔn Kone ye Mɔnzɔn Kone y'a yira k'a fɔ ni ɲɔgɔnna kurutu ko mun bɛ kɛ jamana in kɔnɔ karamɔgɔ dɔ tungora a dagosi ka bon nka n'olu bɔra fɛn fɛn kalama o tuma i ka d'a la k'a fɔ k'a bɛ bila sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan a ko min ye kɛnɛya ye e kuma sɔngɔ t'a
la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ kɔnɔbara tɛ ko a ko dumunifɛn min kɔni dilan waati ani fili waati de b'a la a ko n'i ye jateminɛ kɛ maa dɔw de bɛ olu kɔni ka sira t'o la min kɔni nafolo u k'a sɔrɔ hali ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ sanni ka ban pewu a ko olu tɛ sɛgɛn u tɛ saliya min kɔni ye nin tigi ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o tuma u kɛmɛ k'u tigɛ ta ka d'a kan o tuma min ye sariya tigilamɔgɔw ye mun ni mun de y'a bila nin na natabaya jumɛn don min ye ka kɛ banna ye tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ o de don wa walima fɛn kelen jumɛn de bɛ nin ko kɔfɛ a ko nafolo min kɔni donna ka minɛnw na ka don Mali kɔnɔ min ye sefa wari miliyɔn kasabi caman de don an bɛ don min na ko bi k'a bɛɛ lajɛlen minɛna ka ban a b'u ka bolo kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ lettre du peuple kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjibate n bɛ n bolo kari ka don n bɛ wani sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le bâtisseur a bɔli ko siɲɛ 122 Bɔjibate k'a dɔn n ka wuludennin mɔkago n'a sara bɛɛ lajɛlen n'i yɛrɛ sɔrɔ Bɔjibate i k'a dɔn kɔɔrisɛnɛnaw ka danga ni Ala yɛrɛ ma jangɛ kɔɔri yɛrɛ bilatɔ tɛ a dugu la ɲina Bɔjibate k'a dɔn a jɔrɔ bɛɛ sabula kɔɔrisɛnɛnaw forotigiw minnu kɔni ye kɔɔrisɛnɛ yɛrɛ ɲɛdɔn olu bi jɛkulu min na o de ye société coopérative de producteurs de coton Bɔjibate k'a dɔn diminen don fo k'a fɔ k'a to ten u ka dimi yɛrɛ u y'a da kɛnɛ kan ni ka wele dakɛ Bɔjibate k'a dɔn kɔɔri sɛnɛbaw min ye kɔɔritigiw ni forotigiw ye u ka dimi kunbɛn u ye lettre kɛ ni ka ɲɛsin ministère de la santé développement social ministère so min n'o fana bɛ sɛnɛ kunna u y'a fɔ k'a jɛya ɲinan zamiya ji n'a ko tew Bɔjibate k'a dɔn kɔɔri kelen tɛ dan Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la o tuma u bɛ gouvernement ladɔnniya u bɛ jamana ɲɛmaaw ladɔnniya u bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya olu ni tɛ kɔɔri sɛnɛ na bilen ka sababu kɛ mun ye Bɔjibate i k'a dɔn faama jugu minnu bɛ n'olu kɔni dalen bɛ daana juguya wale ta ni k'olu sɛgɛrɛ sabula diyagoya aw de ye kɔɔri sɛnɛnaw ye nka fo ni ka don a ka ko la fo n k'a ka ko de ɲɛnabɔ fo n k'a ka ko de ɲɛdɔn Bɔjibate a ko o dabali jugu o fɛɛrɛ jugu CMDT PDG ale de filɛ ka o dabali tigɛ sabula min ye farafarali ye a nan'o don sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ kɔɔri sɛnɛnaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u kɔ don ɲɔgɔn ma Bɔjibate a k'u kun tɛ dɔwɛrɛ ye ale yɛrɛ bɛ se ka maa sugandi cogo min maa min bɛna bila u ka ɲɛmaaya la n'o y'ale bolokɔnɔmaa ye Bɔjibate k'a dɔn u ka taali n'u ka nani an'u bɛ min kɛ o bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jamana kɔɔri sɛnɛnaw ta k'a lajɛ minnu yɛrɛ ye forotigi ye Bɔjibate k'a dɔn yɛrɛ kelen bɛ Mali fan caman na u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in ye ayiwa u ka ɲɛmaaba n'o Yakuba Kɔnɛ ye i k'a dɔn ale de ko in ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye in senfɛ sa Bɔjibate k'a dɔn u ye kunnafoni di abɔni ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya la u y'a jira k'a fɔ olu sɛnɛkɛlaw olu minnu ye forotigiw ye olu minnu ye kɔɔriw tigi ye Bɔjibate k'a dɔn nisɔngoyalen don min ye jamakulu caman de bɔra kɔɔri sɛnɛna ka bɔ Fana Sikaso i k'a dɔn secteur 35 Bɔjibate k'a dɔn kɔɔri bɛ sɛnɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ maa 35 de tun bɛ olu to a la n'o ye secteur 42 in ye Bɔjibate k'a dɔn ayiwa u ye ɲɛfɔli kɛ tuma min olu y'u ka ɲɔgɔn ye k'u ka bureau sigi senfɛ Bɔjibate k'a dɔn bureau kunfɔlɔ sigira wulikajɔ bolo kan CMDT directeur i k'a dɔn a ka juguya ani daana juguya wale yɛrɛ kama Bɔjibate k'a dɔn u ka tɔn bɛ ci cogo min na a sina ka sariyatigiw de bila ka na ka ko bɛɛ lajɛlen ɲaami ko tɔnsigi ka wuli Bɔjibate tɔnsigi bɛ wuli cogo di olu de ye kɔɔri sɛnɛnaw ye Bɔjibate k'a dɔn u bɛɛ n'a kan min ni min bɛ ta Bɔjibate maa 12 maa 5 u y'a sɔrɔ olu sugandira ka ban u y'a jira sa k'a fɔ o min n'o kɛra dɛ maa fɔlɔ minnu sigira olu fɛ olu bɛ t'u nɔ na tɔw bi laban u bɛna vote kuraw boloda Bɔjibate k'a dɔn olu de ye kɔɔri sɛnɛnaw ye olu ka degun u ka ɲani u bɛ fɛn min nɔfɛ olu de b'o dɔn Bɔjibate maa wɛrɛ se ka kuma olu to a la hali n'a sɔrɔla i ye CMDT directeur ye Bɔjibate k'a dɔn olu ni CMDT baarakɛ ɲɔgɔnya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu tɛ se ka CMDT directeur wuli cogo min CMDT directeur fana tɛ k'i da don olu ka baara la an'u bɛ kawale minnu kɛ nka Bɔjibate k'a dɔn fo n ka nin bɔ nin kalama n ka nin bɛɛ ɲɛɲini Bɔjibate a ko i k'a dɔn Nangɔ ale de don ale de ye CMDT directeur ye banabaatɔnin don Bɔjibate i k'a dɔn ni ko danna k'a fɔ mangɛnɛ n b'a da n yɛrɛ ka ko ma Bɔjibate k'a dɔn a laban o laban jamana in kɔɔri sɛnɛnaw a n'u fa walima a dakolo bɛ ten kɔɔri sɛnɛnaw kɔni y'a jira sa Bɔjibate an bɛ don min na ko bi minisiri min bilalen bɛ ka taa kumaw fɛ a n'u yɛrɛ ka minisiri Bɔjibate i k'a dɔn ni nin ko in ma ɲɛnabɔ samiyaji tɔ dun an n'a ma ja olu tɛ kɔɔri sɛnɛ bilen jamana faamaw k'a dɔn gouvernement k'a dɔn jamanadenw k'a dɔn sabula bingele duka ka t'u ka ko bɛ ɲaami Bɔjibate ala ni daana juguya wale fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ le bâtisseur kɔnɔ
akabi bolla l'impartial nam sebenikela tɔgɔ ye Dawuda Ture karamɔgɔ daba tungora a ko an ka taa Sadio la a ko min ye mun ni mafia jugu fana bɛ yen a ko Mali degun Mali kuma a tɛ fɔ ka ban karamɔgɔ daba tungora n'i ye Sadio la lajɛ a bɛ Kayi marabolo fɛ min ye sanu kɔni o kɛn bɛ ka dugujukɔrɔla kɔni k'a sɔsɔn a ko dugudenw kɔni sigilen bɛ karamɔgɔ daba tungora min ye usine minnu bɛ yen olu kan ka tɔrɔmɔ minnu di o tuma min kɔni o baara ye a tɛ ka k'a kɛcogo la dugudenw fana bɛ ka o boloda min kɔni u ka bolola sanu yɛrɛ ye ni ka se k'o bɔ dɔɔni dɔɔni k'u ka maamagow ɲɛnabɔ n'o ye a ko u nana masumalen sigilen u ka foro minnu bɛ yen n'u bɛ ci kɛ o la u filɛ nin ye ka chinois dɔw de ye karamɔgɔ daba tungora olu de filɛ nin ye ka na don foro kɔnɔ i b'a fɔ ko n gɛlɛnni donnen tigɛ foro kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di min kɔni dugu an tigi tan tɛ a ko dugutigi a tɛ a kalama min ye dugu a ɲɛnamali wɛrɛ olu t'a kalama karamɔgɔ daba tungora min ye jamana ka cakɛyɔrɔ ye olu fana y'u da lawurusi la k'olu t'a kalama a bɛra ta min kɔni ye chinois ye olu kɔni n'u bolominɛw ni kana don maaw ka foro kɔnɔ k'a siɲɛ o k'a siɲɛ dingɛ belebelebaw bɛ tigɛ cogo min na u bɛ ka sanu ban min ye dugudenw kɔni ye u taama ni ka t'u lamɛn k'a yira k'a fɔ mun de kɔni ye aw sɔrɔ ni kana don an ka foro kɔnɔ k'olu yamaruyala u yamaruyala dugu jumɛn na karamɔgɔ daba tungora o de ye Wayanga ye yɔrɔ ye sanu kɔni a kɛmɛ ka yen fa kosɛbɛ min kɔni ye chinois ye n'u ɲininkara waati o waati ko yamaruya sɛbɛn di olu ma min ye dugu yɛrɛ ɲɛmaw ye u k'u ta kalama b'u ta kalama sini ni maa dama jɛ o kan jɔnni kelen de ye yamaruya sɛbɛn di ni chinois ma dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora n'i y'a lajɛ u bɛ ka baara in kɛ ko ye u hakili sigilen bɛ b'a fɔ ko tigatulu min kɔni dugu ye u b'a walankata cogo min na u b'a walankata u ka ɲɔforo tigɛforo min ye foro banakuforo u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen walankata ni k'a dakolonci min kɔni Wayangakaw ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ nin y'olu bololankolonnen foroko la dɛ a ko min ye sanuko ye min kɔni kodennin tɛ Mali kɔnɔ bi min kɔni ye Kayi gouverneur ye u ye wele bilo ma n'o ye Sadiolakaw ye o tuma ko n'a t'a kalama a k'a dɔn k'a fɔ waleya dɔ bɛ ka k'olu ka marabolo kɔnɔ min man d'olu ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye sanubɔyɔrɔ in ye karamɔgɔ daba tungora k'u bɛ k'a kɛ fiɲɛtɔ bere de ye o tuma produit dɔw de bɛ yen minnu bɛ sanu ko o produit ninnu karamɔgɔ daba tungora k'u bɛ k'o kɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ka baganw de bɛ ka sa ni donna wula kɔnɔ k'i tɛ foyi ye ni kɔnɔ su tɛ a ko tɛ ɲuman ye adamadenw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko ji dɔ bɛ n'o ye filew falen min ye karamɔgɔ daba tungora min kɔni ye jɛgɛ kɔni o dasilen b'o jukɔrɔ a ko min kɔni u ka mercure ye u bɛ taa a ko fɛnɛ la a ko n'i y'i jɔ ka filew falen min lajɛ bi i bɛ masaya segin ala ma a ko o ɲɛ tiɲɛna min kɔni ye danfɛn minnu bɛ ji kɔnɔ a bɛɛ bɛ ka sa jɛgɛ minnu bɛ yen ni adamadenw bɛ t'o minɛ k'o don karamɔgɔ daba tungora ala man kisi la nin b'a yira k'a fɔ min kɔni ye Sadiolakaw ye u ka kɛnɛya kɔni k'a bɛna don galama na dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko minisiri kɔni n'a sigilen bɛ a ka wuli k'a jɔ min ye Kayi marabaw ye karamɔgɔ daba tungora nin weleweleda kan min ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma u k'a dɔn k'a fɔ min bɛ ka kɛ Wayanga min ye Sadiola marabolo la karamɔgɔ daba tungora k'a man di bi dɛ dugudenw bɛ ka kule n'u da tɛna fara bi u kan ka fɛn fɛn kɛ u y'a bɛɛ kɛ k'u ma lamɛn se t'u ye dabali t'u ye a tɔ tora sa jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko n'o tɛ o tuma k'an b'an sigi sa k'u bɛɛ satɔ lajɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ impartial kɔnɔ Dawuda Ture ale ka sɛbɛnni don nɛgɛ kɛrɛfɛ i cɔn kɛ n ka Tezara premier min an ka segin ka na karamɔgɔ daba tungora n bala cogo bɛ di Bɔjibate n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ ye ko Christelle Kɔnɛ Christelle Jalani Bɔjibate min ye komina ye Segu komina n'i y'o mɛn Segukaw fɛ i b'a fɔ ko Comatex Bɔjibate i k'a dɔn a kun fɔra min ye janvier kalo tile 14 san 2023 o bi se yɔrɔ o yɔrɔ o y'a sɔrɔ Comatex machine ani baarakɛlaw karala ɲɔgɔn na Bɔjibate nka i b'a ye k'a fɔ o fana tɛmɛna min ye ko y'a ma kɛ nka gɛlɛyaba tɛ sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛyaba tɛ mun na gouvernement i k'a dɔn tile filana ko tɔni kun ye min ye i k'a dɔn bɛn kɛra ka bi tile damadɔ in yɛrɛ la o ko tɔ bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛnabɔ kunnafoniw ani ŋunuŋunu kɔni y'a jira ni ko nana bala wariko la ni wari ma di Bɔjibate foyi ma ɲɛnabɔ min ye gouvernement ye $320 ni $21 o de tora ayiwa baarakɛlaw ka juru ye sabula Comatex binnen Bɔjibate a y'a sɔrɔ min ye juru caman ye o nana don cakɛda in yɛrɛ kana ayiwa baarakɛlaw ka sara
kunnafoni mena maa jɔnjɔnna koyi kunungo Namori Kante min n'ale jɛrɛjɛkulu min bɛɛ UNTM to a la CSTM o fana to a la ale de ye kuma in fɔ a y'a jira k'a fɔ 200,000 i k'a dɔn yanni tile 15 cɛ i k'a dɔn o ditɔ don n'o kɔni dira tɛmɛ an ka taa o y'a dabɔlen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye san dɛmɛnenw ye kabini ayiwa marsikalo tile 8 san 2023 nata in na Bɔjabata a bi gɛlɛya o kɔni ka se ka sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ma ɲɛnabɔ sabula komina yɛrɛ mɔgɔ bɛ nafolo min na n'o ye baarakɛmina yɛrɛ ye ka taa se cakɛda yɛrɛ yiriwali olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnkɛrɛw ka olu ɲɛnabɔlen don a tɔ kun dora min ye o ye baarakɛlaw ka sara de a ko min ye Numori Kante o ka fɔ la a ko gouvernement ye miliyari 6 CFA wari de don kɔma taxi la wasa a ka wuli ka jɔ a sezabara kan ni chinois ka janfa kun dɛ kɔma taxi kun man ka bin ka se nin yɔrɔ in na sabula waati de kɛra min ye chinois ye olu de kun kɛlen bɛ ka kɔma taxi ta olu kun nana jira k'a fɔ se t'olu ye bilen dabalitu ye jamana yɛrɛ kun y'a jira n'o de don o kuma a bi usine bɔsiw la k'u kiiri u laban na sa ka nimisa k'a fɔ ko ma bɔ o kuma u ni jamana ka fara ɲɔgɔn kan kɔma taxi ka wuli ka jɔ jɔyɔrɔ min bɛ kɔma taxi la Segu jamana na ani Mali kɔnɔ a fanga ka bon sabula kɔma taxi yɛrɛ a ka yara ka t'i da muso si kan kabini san 1994 i b'a ye k'a fɔ ayiwa gɛlɛyaw dara ɲɔgɔn kan ka usine yɛrɛ laban i k'a dɔn a nana sigi a sezabara kɔnɔ hali machine minnu bɛ yen i k'a dɔn sɔngɛrɛw ma k'a fɔ olu kɔrɔlen don yɛlɛma kɔrɔw de kan ka kɛ Bɔjabate i k'a dɔn maa dama min n'o dahirimɛ bɛ Segu kɔma taxi la a fanga ka bon wa a jɔyɔrɔ ka bon jamana yɛrɛ kɔnɔ kunnafoniw kɔni y'a jira sa a tɛ waati bɔ bilen wari yɛrɛ kɔni sɔrɔ la ka ban baarakɛlaw ka sara kɔrɔ bɛ na d'u ma baara kura ka dabɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don sɛbɛnnikɛla o ye la rédaction ye karamɔgɔ Daba Tunkara a ko commune 4 na tribunal ye min ye ntɛnɛndon ye inspecteur général de la retraite n'o ye Yaya Sangare karamɔgɔ Daba Tunkara k'u y'a bila mandat de dépôt polisiya sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye nin polisi kɔlen ye a ko a bɛ se ka na fiɲɛbɔ la an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ commune 4 na tribunal ye min ye juge du premier cabinet ale de kɔni ye wele bila Yaya ma karamɔgɔ Daba Tunkara a taalen ni ka sin ka yamaruya di ntɛnɛndon janvier kalo tile 30 o kuma ko k'a minɛ ka Yaya minɛ Yaya dun minɛna mun de kama sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ n'i ye Yaya minɛlen karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni dugukolo ko mankan dɔ de bɛ a ko maa dɔ de kɔni wulila ni ka t'i dama kasi ka plainte don Yaya contre la n'o tɔgɔ ye Yamadu Keta Yamadu ale de fɔlɔ kɔni ye plainte don karamɔgɔ Daba Tunkara maa filanan min ye plainte don Yaya contre la o de ye Mali doyen ka ɲɛmaaba kɔrɔ n'o ye Amadu Togola a ko nin plainte fila de ɲɔgɔn sɔrɔ Yaya kelen kun kan karamɔgɔ Daba Tunkara min ye juge ye u y'a yira k'a fɔ dossier kɔni a ka girin sabu a bɛ tali kɛ dugukolo ko mankan dɔ de kan n'o dugukolo o bɛ t'i jɔ fo 1,180,000 bɔɲɔgɔnkɔ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara a ko in a sama-samani barika bonyara jɔn jo don jɔn jalaki don a kuma min kɔni ni maa fila olu kɔni y'a jira k'a fɔ bin de kɛr'u kan min kɔni Yaya Sangare ale fɛ min ye commune 4 juge premier cabinet maaw ye karamɔgɔ Daba Tunkara u y'a jira k'a fɔ dossier kɔni k'a ka girin min ye Yaya kɔni a bilalen b'u bolokɔrɔ nin waati la karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ k'a kɛ yanni Yaya yɛrɛ bɛ wele k'a ɲininka kiiri gɛnɛ kan min kɔni a ko tiɲɛ na nkalon a ko in bɛ dabolo min fɛ dugukolo ye jɔn de ta ye Yaya yɛrɛ ye mun ni mun de kɛ maaw ka dugukolo la ni ka se k'o tiɲɛ don nkalon k'o bɛɛ lajɛlen bange nka nɔgɔ kɔni tɛ min na o de ye inspecteur général Yaya Sangare n'a bɛ se ka na fiɲɛbɔ la polisiba in karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛɛ bolola nin waati la kunnafoni filanin an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjabate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila pepewu i k'a dɔn n danna gosirakuru sera sa la ka ban min ye foli ani tɔnni an n'o ta ka min ye sim market sim market ni alimentation belebeleba in a filɛ nin ye ACI kɔnɔ